Bi ye ntɛnɛn ye min bɛ tali kɛ utukalo, an b'o tile 17 na san 2026. O hukumu kɔnɔ, malidenw, an b'a fɔ dante foli min na ka ladɔnniya k'a fɔ Mali kɛlɛbolo kuntigi ɲɛmaa, a ye kunnafoniba fila di malidenw ma ka bɛn ni bi utukalo tile 17 ye. O hukumu kɔnɔ, a k'a bɛ maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka d'a kan an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min sabati, bawo ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ, golomasiri talaw ka wulikajɔ tɛ foyi ye fɛn b'a to ka se ka lakana sabati cogo min na, malidenw n'u bololafɛnw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na. O hukumu kɔnɔ, min bɛ tali kɛ an an cakɛɲɔgɔn, n'o ye Afirika kɔɔri ye, bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ, ani ka fara an ka kɛlɛkɛden cɛ minnu bɛ sanfɛ ani ka taa se dugumamɔgɔw ma, ni an b'u wele ko opération dugukoloko, olu ye wulikajɔ sabati. I ka dɔn k'a fɔ ka bɛn ni bi ntɛnɛndon ye, utukalo tile 17 san 2026, ka taa bɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw ka yɔrɔba dɔ kan min bɛ tali kɛ Menaka marabolo kɔnɔ, dugu min n'an b'a fɔ ma ko Andiribukan. Armée ye wulikajɔ sabati ka taa a yɛrɛ sɔrɔ Andiribukan bi. O hukumu kɔnɔ, u ye mɔmɔli wale caman sɔrɔ. Wa i ka dɔn k'a fɔ kunnafoniw dilen kɔ u ma, kunnafoni sɛgɛsɛgɛra k'a jɛya waati min na, k'a yira k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw dɔw dogolen don, i ka dɔn k'a fɔ nin marabolo in kɔnɔ, wa k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ dankari kɛ, i ka dɔn k'a fɔ yen sigida denw na, ka waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma. O hukumu kɔnɔ, armée kɔni wulila k'i jɔ. I ka dɔn k'a fɔ sera bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔfɛ, i ka dɔn o kɛra sababu ye u ye ninnu maa kofɔlenw détecté waati min na, u ye mugu pɛrɛntɛ kɔni jigin u kan o waati la. I ka dɔn min bɛ tali kɛ u ka maramaminɛn juguman caman bɛ yen nɔ, armée kɔni sera ka min kɔni sɔrɔ ka se ka o kɔni fara ɲɔgɔn kan. O hukumu kelen kɔnɔ, ka se ka maa caman fana, olu ni tora a la Andiribukanikaw fɛ yen nɔ, mun bɛ tali kɛ Menaka marabolo kɔnɔ an bɛ waati min na fɔ bi. O hukumu kelen kɔnɔ, u wulila k'u jɔ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ jamana cɛmancɛ la, kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ tali kɛ Mopti maraw kɔnɔna na. U nalen se Mopti maraw kɔnɔna na sa, i ka dɔn k'a fɔ u taara u yɛrɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ Gati Lomo. Gati Lomo, i ka dɔn k'a fɔ u nana ka na u yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ. I ka dɔn wulikajɔw kɔfɛ, u y'a ɲini k'a yeri k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw fana identifiyelen kɔfɛ, i ka dɔn k'a fɔ u ye bunteni wale jigin olu fana kan yen nɔ an bɛ waati min na fɔ bi, min bɛ tali kɛ Gati Lomo la. An b'a ladɔnniya malidenw ka d'a kan bi ntɛnɛndon, o ye Gati Luma, o y'o sugu ye. Bɔ ka d'a kan ntɛnɛn de bɛ bɛn Gati Luma sugu ma. Ntɛnɛn min wele ka sugu ye, o bɛ kɛ sababu ye maa caman bɛ yen nɔ, maa minnu b'a ɲini k'a fɔ k'u b'u profiter jatigɛwale kow la, k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛna sugu la, k'a fɔ u bɛna bagan feere la, walima u bɛna feere wɛrɛ la, walima u bɛna sanniw kɛ. I ka dɔn k'a fɔ a caman bɛ yen nɔ, i ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw ka ciw de la, walima minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ k'u dogo jatigɛwale tigilamɔgɔw ka wulikajɔ de kɔfɛ ka se ka na u yɛrɛ sɔrɔ nin sugu kɔnɔna. O kɛra sababu ye armée y'a ka opération kɛ ka bɛn ni bi ntɛnɛndonyaba in ye, kɛrɛnkɛrɛn ma ka bɛn ni sugudonya yɛrɛ Gati Luma marabolo kɔnɔ, n'o ye Mopti mara kɔnɔna na an bɛ waati min na fɔ bi. O i ka dɔn k'a fɔ u ye minɛn caman kɔni o sɔrɔ. O minɛn na sa, min bɛ tali kɛ u ka bolimafɛnw, n'o bɛ tali kɛ motow la, u ye moto caman kɔni, u y'o sɔrɔ k'o récupérer an bɛ waati min na fɔ bi, ka taa se i ka dɔn k'a fɔ munition caman ma ani kɛlɛkɛminɛn caman, armée kɔni sera ka minnu kɔni sɔrɔ ka u fara ɲɔgɔn kan an bɛ waati min na fɔ bi. O hukumu kelen kɔnɔ, surveillance kɔni tora permanemment an bɛ waati min na fɔ bi sanfɛla kɔni na, fan bɛɛ lajɛlen na. I ka dɔn k'a fɔ min kɛlen don sababu ye jatigɛwale kɔni bɛ bɔ fan o fan fɛ ka na, ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɔni bali cogo min na, fɛn b'a to malidenw yɛrɛ bɛ se ka don ka bɔ, o bɛ se k'o kɛ hɛrɛ la cogo min na. I ka dɔn k'a fɔ armée ka laɲiniw ye o. I ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun ye o ye an bɛ don min na fɔ bi, an ye kunnafoni min sɔrɔ. N'an tora kunnafoni kelen kɔnɔ, kɛlɛbolotigi a ye kunnafoni filanan min di, a y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ bi bi in na, an ka finitigilakaw kasara dɔ kɔni y'u sɔrɔ, kasara min kɔni n'a a jasiran kɔni n'o bonyana n'a basi Tumutu marabolo kɔnɔ. Bi sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen kɔfɛ sa, min bɛ tali kɛ an ka pankurun dɔ kɔni nana ka na kasara wale sɔrɔ, pankurun min k'a fɔ ko a tun bɛ ka transport de kɛ an bɛ waati min na fɔ bi, ka taa ni maa dɔw kɔni ye, i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Tumutu marabolo kɔnɔ. O hukumu kɔnɔ, a yirana k'a fɔ maa minnu fana tun bɛ a la, i ka dɔn k'a fɔ o bɛ taa i jɔ maa 16 bɔyanko la, denmisɛnnin saba o b'a la an bɛ waati min na fɔ bi. Nin kasara in kɔni kɛra an ka pankurun in kɔni, a nana ka na kasara sɔrɔ, bawo ka d'a kan a jiginna ka n'a sɔrɔ a ma se pankurun jiginyɔrɔ la, bawo ka d'a kan kilomɛtiri 2 o de tun b'a ni Tumutu yɛrɛ pankurun jigiyɔrɔ cɛ. Ka d'a kan kasaraw dɔw kɔni nana ka na a sɔrɔ an bɛ waati min na fɔ bi. Wulikajɔ kɔni sabatira min bɛ tali kɛ, i ka dɔn k'a fɔ pilote kɔni fɛ, n'o ye pankurun bolila yɛrɛ, ale ye i jija ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi ɲɔgɔn kan, min kɛra sababu ye sa a sera ka fanga kɔni sɔrɔ ka se ka nin pankurun kofɔlen kɔni ka o jigin. Wa a jiginnen kɔfɛ, maa minnu fana bɛ yen nɔ k'u jantolen don fɛn b'a to pankurun yɛrɛ kana se ka tiɲɛni kɛ, olu bolila ka na joona joona, fɛn b'a to ka se ka na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka pankurun kɔni k'a ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ ko min ye pankurun sɔrɔ. O hukumu kelen kɔnɔ, u nana ka na ji kɔni k'a kan, fɛn b'a to tasuma kɔni kana se ka wuli pankurun in na. O baara bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan. O hukumu kelen kɔnɔ, u ye lakana bɛɛ lajɛlen sabati maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a yira k'a fɔ ko u jiginna pankurun in kɔni na, ka se k'olu ka lakana kɔni sabati an bɛ waati min na fɔ bi. Nin kunnafoni labanw bɛ sɔrɔ waati min na, maa si kɔni tɛ yen nɔ min ni tora a la, wa maa si tɛ yen nɔ min fana joginna an bɛ waati min na fɔ bi. Bawo ka d'a kan, n'i y'a ta ka jateminɛ, ani kilomɛtiri 2 bɔɲɔgɔnko o de tun bɛ pankurun a yɛrɛ ni jiginyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ, n'o o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Tɔnbukutu pankurun jigiso la. Kɛlɛtigi ɲɛmaa ko ko a bɛ an ka pilotiw fo, ani fana maa minnu fana bɛ yen nɔ k'u ye wulikajɔ sabati kɛrɛnkɛrɛn ma ka se ka nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ. Min bɛ tali kɛ armée yɛrɛ kɔnɔna na, olu ye nin wulikajɔ in sabati, fɛn b'a to pankurun in bɛ se ka jigin joona cogo min na, ka n'a sɔrɔ degun ani gɛlɛya ma a sɔrɔ cogo min na, tasuma wɛrɛ fana o ma se ka wuli a la cogo min, ka se ka kɛ kasara ka ɲɛsin nin pankurun kofɔlen ma. An ye kunnafoni min sɔrɔ, n'an tora kunnafoni kɔnɔ, an bɛ to camancɛ mara kunnafoni kɔnɔ, Moptikaw fɛ yen nɔ hali sisan. An b'a ladɔnniya k'a fɔ kuruntununba dɔ kɔni nana ka na sigi sen kan Mopti, kɛrɛnkɛrɛn ma dugu min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko Sokura. Kurun kɔni nana ka na tunu yen nɔ ka bɛn ni alamisadon ye, utikalo tile 13 san 2026. O kuruntunu kɔni kɛra sababu ye ka se ka maa caman kɔni bɔnɛ olu ni na an bɛ waati min na fɔ bi ko. Bawo ka d'a kan, n'i y'a ta ka jateminɛ, min bɛ tali kɛ maa camanba o de tora a la, a bɛ t'i jɔ maa 16 bɔɲɔgɔnko la, minnu kɔni ni nana ka na to i ka dɔn k'a fɔ nin pankuruntunu kɔni na. Nka hukumu kelen kɔni kɔnɔna na, i ka dɔn k'a fɔ maa caman wɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu kɔni yoroyarala kosɛbɛ an bɛ waati min na fɔ bi. Bawo ka d'a kan, a degun kɔni fanga bonyana kosɛbɛ. N'i y'a ta ka jateminɛ, maa minnu yɛrɛ tun bɛ nin pankuru ni pinasi kɔni kɔnɔ, a musolaka de ka ca kosɛbɛ. Bawo ka d'a kan, musow de tun bɛ a ko la. O i ka dɔn, n'i y'a ta ka jateminɛ, ninnu kɔni bɔra Mopti ba de kan, i ka dɔn k'a fɔ ka se ka u kunda Sokura kɔni kan. A bɛɛ yɔrɔ kelen debo kɔnɔna de don. Mɛ i ka dɔn k'a fɔ ni kunun kasara min kɔni nana kɛ, i ka dɔn a kɛra sababu ye ka se ka maa caman kɔni bana an bɛ waati min na fɔ bi. Mɔgɔw fana ni tora la, maa 15 bɔyanko olu kɔni ni tora a la an bɛ waati min na fɔ bi. An ye kunnafoni min sɔrɔ, nin bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na, an min ta ka di aw ma Nɔsi Media bɔlɔlɔsiraw sanfɛ. An b'a fɔ a ye k'a ka jaw partager, fɛn b'a to kunnafoni bɛ se ka yɔrɔ jan sɔrɔ cogo min na. O bɛ kɛ sababu ye ka fanga fana di anw ma, an bɛ se ka kunnafoni kuraw ta ka di aw ma cogo bɛɛ lajɛlen na. Bawo ka d'a kan, timinandiya min bɛ an na, a bɛɛ kun ye aw ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ k'a to aw sigiyɔrɔ la, ka n'a sɔrɔ an ma bɔ aw nɔ la. An b'a fɔ aw ye ko aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na. Aw k'an bɛn kunnafoni kɛnɛ wɛrɛ.